Maliko kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ni waati in na sisan an bɛ kunnafoni cɛman kɛnɛ kan bi an bɛna kuma fɛn kan o de ye fagali wale minnu kɛla mura Mali finitigiw olu ka wulikajɔba dɔ senfɛ walasa ka dankarikɛ jatigɛwalew la olu ka fɔla u ye jatigɛwale mɔgɔ 200 ni kɔ ko o faga mura nka mɔgɔ dɔw fɛnɛ sɔrɔla k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu fagalen filɛ nin ye ko ninnu kɔni bɛɛ tun tɛ jatigɛwale tabaw ye ko dugudenw tun b'a la o kɔni kɛra mankan caman kɔni ye wulu ka caman kɔni sɔrɔla ka fɔ o kuma in kɔnɔna la bi an n'an balimakɛ Elbechir Cham an bɛna kuma o de kan Cham an bɛ don min na i ko bi mura ko in kɔni na kuma caman fɔra yala e hakilinata ye mun ye o ko la Umu ka il faut ka malaki filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na mars kalo kuncɛ waati ninnu na ka taa le 23 ka taa bila 31 kɔnɔna nin na i b'a ye k'a fɔ ko an ka finitigilakaw u ye cɛsiri dɔ boloda ka don mura kɔnɔna la mura dugu dogolen tɛ maliden si la tuguni k'a ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbagaw minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka don an ka jamana juguya la an ka finitigiw juguya la k'a ye k'a fɔ ko u y'o mɔgɔw ka sugu fɛnw san yɔrɔ ye u y'u ka ɲɔgɔn dalajɛ fɛnɛ k'u ka lajɛw fɛnɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko u caman tonnen bɛ yen nɔ u bɛ ɲɔgɔn ni fɛnw caman na donc baaraw fɛnɛ bilala sen kan cogo di ka taa balo la ka se ka dankari ko la cogo min na o baara min kɛra i b'a ye k'a fɔ ko an ka finitigilakaw u ye terroristes maa caman bɔnɛ a ni la hali taalen ɲɛfɛ ni bisigi caman kɛla ka ta a ko kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko maa minnu sara ko a bɛɛ tun tɛ banbagaci wale kɛbagaw ye ko civil dɔ fana tun bɛ a la nka an bɛ a fɔ mɔgɔw ye tuma bɛɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min kɔnɔna la an bɛ guerre asymétrique kɔnɔna la ɲɛda kelen tɛ kojugu kɛbagaw la wa n'u ye tiɲɛni kɛ u bɛ boli u t'u dogo population de cɛ la donc o ko minnu kɛra i b'a ye k'a fɔ ko an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔso caman ye u ye communiquéw kɛ u basira jabaraninw yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko waleya min kɛra nɔ olu ma civil faga olu ye maa fɛn faga a maa bɛɛ lajɛlen tun ye marifatigiw ye a maa bɛɛ lajɛlen tun ye jatigɛwale kɛbagaw ye donc u y'o lasew kɛ o bɛɛ n'a ta diɲɛ seleke naani bunakun kan i b'a ye k'a fɔ ko olu bɛ k'a laɲini k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ n'o ye enquête ye ko ka dayɛlɛ mura ka dayɛlɛ enquêteurs bɛɛ la u ka se ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔna la k'a dɔn mura mun de kɛra exactement min sera ka kɛ fo ka n'a bila kalo in tile 6 la i b'a ye k'a fɔ ko Moti procureur de la République n'o o bɛ tribunal militaire la yen nɔ donc o ye gafe bɔ gafe min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna enquête dayɛlɛ n'o o ye sɛgɛsɛgɛli ye mura ko a kɛra cogo min na donc k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se ka kuma o kan i b'a ye k'a fɔ ko o enquête in o décision tali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ye ko belebeleba ye parce que i ka finitigilakaw n'a tɔ a taara associé fɛn na fɛn min ye kumasuli ko ye kosɛbɛ finitigilakaw yɛrɛ ma jamana yɛrɛ fɛnɛ ma a ka kan jamana ɲɛmɔgɔ ka se ka yelen bɛɛ da o ko kan a ko kɛra cogo min na ka se ka bɛɛ kunnafoni a la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni a la mura ko a kɛra cogo min na a ka se ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na k'a pereperelatigɛ di bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka bɔ nin ko in kɔnɔna la. An ye k'a fɔ ko Capital Club o ye fila jɛkulu dɔ ye olu wulila ka se premier ministre ma yala o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la hakilina jumɛn de bɔra o kɔnɔ. Wala i b'a ye k'a fɔ ko Capital Club yɛrɛ o fana ye jɛkulu ye n'o ye fila jɛkulu ye bi maa dɔw fana bɛ wulikajɔw la parce que mɔgɔ bɛ ka terrorisme djihadisme minnu fɔ i b'a ye k'a fɔ ko filaw de associé len don a la kosɛbɛ n'o ye siya min waralen don kosɛbɛ Mali kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ Mali n'a dafɛ jamana bɛɛ k'a ta Sénégal Burkina Guinée Tchad ninnu bɛɛ fila waralen don nin bɛɛ la wa jatigɛwale fɛn fɛn bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ ka bolokɔni ɲɛsin filaw de ma k'a fɔ ko olu de don nin Capital Club mɔgɔ ninnu an y'u ka nase minnu mɛn u ye tali min kɛ primature la ni u bisimila an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ fɛ Sukari Kɔgɔla Mayiga u y'a jira k'a fɔ ko maliyɛnw caman bɛ ka filaw bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ terroristes de ye filaw ye k'a fɔ ko olu t'u yɛrɛ ye o kɔnɔna la an ye dɔ ka nase yɛrɛ lamɛn ale tun bɛ sigi la yen nɔ ale y'a jira k'a fɔ ko banbagaciya wale bɛ daminɛ waati min na maa fɔlɔfɔlɔ minnu fagara yɛrɛ k'olu yɛrɛ tun ye filaw ye dugutigi kunda alimami kunda fo ka taa se tɔgɔtigi kunda ma cɛsiri minnu bɛ cɛsiri wari bon ye a fɔlɔfɔlɔ minnu fagara maintenant a bɛɛ tun ye filaw ye wa hali sini gɛrɛntɛ bɛ ka ta ka filaw sɛgɛrɛ nin jatigɛwale kɛbagaw fɛ donc olu bɛ fɛ dɔrɔn k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko mɔgɔw ka bɔ hakilina kɔnɔna la hakilina min bɛ fɛ ka a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko djihadiste n'i y'a mɛn ko terroriste siya fila tɛ ka kɛ jamana kɔnɔna la ni filaw tɛ olu fana bɛ ka k'u yɛrɛ magara parce que an kana to nin kɔnɔna la ka taa an yɛrɛ sɔrɔ jan dɔ kɔnɔ jan min b'a to
i taara minɛ yɔrɔ la i bɛ minɛ ka faga pas k'i ye jatigɛ wale kɛbaga ye mais parce que i jamu i ka siya mɔgɔ man kan tɛ ka minɛ ka faga parce que ko i ye nin siya ye fo mɔgɔw k'a faamuya fɛnɛ k'a fɔ ko jadisiya wale in fulaw dɔrɔn tɛ a kɛ maliyɛnw dɔrɔn fɛnɛ tɛ a kɛ siya bɛɛ bɛ a kɔnɔna la mɔgɔw kan k'a faamuya fɛnɛ k'a fɔ ko donsoya fɛnɛ bɛ ka fɔ n bɛ o misali fɛnɛ di ten donsoya fɛnɛ bɛ ka fɔ mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko donsoya bamananw dɔrɔn ka fɛn tɛ fulaw bɛ donsoya la marakaw b'a la sɛnɛfɔw b'a la siya bɛɛ bɛ donsoya kɔnɔ siya fɛnɛ caman fɛnɛ sen donnen don jatigɛ wale kɛbaga ninnu na donc n'an ma ɲa k'an bɛ jatigɛ wale an b'a kɛlɛ minnu mana minɛ la olu de y'a ye i kɛra fula ye o i kɛra bamanan ye o i kɛra maliyɛn o i kɛra kɔkanmɔgɔ ye o i mana minɛ a kɛlɛyɔrɔ kɛnɛ kan e ye banbagaci wale ye i ni min ka kan o bɛ da i kan mais u kana banbagaci wale ye u kana ta k'a nɔrɔ siya dɔ de la o de bɛ se ka kɛ danger belebeleba ye an ka jamana ma i ka laseli kɔnɔna la i y'a yɛrɛ k'a fɔ ko procureur de la république ye mopti hukumu kɔnɔna la ko olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda walasa ka se ka nin ko ka ɲɛdɔn kosɛbɛ yala e fɛ o sɛgɛsɛgɛli ninnu u bɛna se k'a to nin ko in tiɲɛ ka dɔn wa a kan ka se k'a to a ko tiɲɛ ka dɔn parce que a ye équipe minnu fɔ i n'a fɔ police technique et scientifique n'o olu ye équipe ye minnu bɛ taa u bɛ empreintes ta u bɛ jeliminɛw ta u bɛ fɛn caman ta u bɛ preuve caman u bɛ fɛn prélèvement caman kɛ ka taa olu sɛgɛsɛgɛ en même temps enquêteur dɔw fana bɛ yen nɔ minnu fana ta ye ka se ka seere minnu tun bɛ yen a kɛra minnu ɲɛna ka olu yɛrɛ fana ɲininka k'o bɛɛ kɛ gafe ye donc n'o bɛɛ kɛra gafe min na o de bɛ taa ka taa bila procureur ɲɛkɔrɔ o de bɛ yɛlɛ ka se fo an ka jamana ɲɛmɔgɔ fana ma k'a yira k'a fɔ ko mura min kɛra waleya min kɛra mura a jaabi de filɛ nin ye an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ donc a nafa ka bon kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛli in ka kɛ mais c'est ce que k'an ka jamana tɔgɔ jɛya diɲɛma ɲɛkɔrɔ ka an ka jamana yɛrɛ fɛnɛ k'a tɔgɔ diya hali malidenw yɛrɛ fɛnɛ ka se ka fierté sɔrɔ halisa davantage ka ɲɛsin u ka finitigilakaw ma k'a ye k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ ni maa dɔw bɛ fɛ k'an ka finitigilakaw kɛ criminels ye u k'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw tɛ o ye an bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ko baara o baara adamadenya baara o baara fili bɛ a kɔnɔna la i mana kɛ cogo o cogo majɛngɛ dɔw bɛ se ka kɛ a kɔnɔna la u b'u perfectionner ka taa fɛ au fur et à mesure parce que f'a ka faamuya k'a fɔ ko pression ba b'u fɛnɛ kan kɛlɛkɛyɔrɔ ninnu na parce que ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na n y'a fɔ n bɛ segin a kan guerre asymétrique de don ɲɛda kelen t'u la a tɛna fɔ ko uniforme de b'u la n'i ye nin fini ye karimasina dɔrɔn ko o ye jalisi ye o tɛ yen nɔ jalisi ninnu bɛ fini minnu don o ni population bɛɛ don fini ye kelen ye o ni population yɛrɛ bɛɛ ka sannikɛyɔrɔ ye kelen sugu la ni caman bɛ yen nɔ o ni population yɛrɛ caman bɛ sigi yɔrɔ caman na ka baro fɛnɛ kɛ population bɛ dɔw ka jalisiya kalama u tɛ dɔw fɛnɛ ta fɛnɛ kalama donc a ko man nɔgɔn n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ o environnement façon na tu es sous pression parce que i t'a dɔn mɔgɔ min bɛna mugu ci la i t'a dɔn mɔgɔ min bɛna boli k'a kunbɛn ka taa mugu jugu yɛrɛ kɛ aw cɛ la i t'o dɔn donc concentration dalen don concentration sugu a bɛ se ka na ni stress caman ye. An balimaw an tun bɛ fɛ ka nin laseli de k'aw ye